Yɔrɔ Bamakɔ kɔni ne a bɛ lajɛ kosɛbɛ. Aa, Bamakɔ muso a ka ɲi kosɛbɛ. Hali ni misi kɔni y'a ma dumuni kɛ, ne a bɛ nin lajɛ kosɛbɛ. Ariya, Ariya, misi ninnu a kulonkɛ koyi. Ariya. Muso a ma ne faamu koyi. Ne a bɛ ka e dɔrɔn de lajɛ. Ka. Hali ni misi ninnu kɔni a ma dumuni sɔrɔ bilen. Muso bɔbara a ka ɲi kosɛbɛ. Ee, misi a kana dumuni kɛ fo ka diɲɛ wuli. Cɛ, e ma ya. Allahu akbar, ne a foncé la koyi. Muso ne a taara ne a balana. Hey, muso. Allahu akbar, mɔgɔ a foncé la koyi. Ne yɛrɛ kɔni hakili la mobili dɔrɔn ne a bɛ foncé, ja mɔgɔ a bɛ foncé. Cɛ, filɛ de fo ka taa turu. Donc ja bɔra la yen nɔ, fulakɛ nɔ, yɔrɔ fulakɛ ne gawa yɛrɛ de. Nin tɛ to ka dugu la bilen. Ka to muso layɛ la fo ka taa balan dingɛ na. Allahu akbar. Hey, ne hakili la mobili dɔrɔn ne a bɛ foncé, ja mɔgɔ a bɛ foncé. Hey, a ye n'an dɛmɛ koyi. Cɛkɔrɔba balana de balana koyi. Cɛ, an ja bɔ. Muso ɲinama ma wari kama pɔkɛ pɔkɛ. Ee, balana da. Wallahi ne a balana koyi. Mun y'i bala? Ne y'a fɔ a bɛ taa ci la dɔrɔn ne a balana. Mɔgɔ fana bɛ foncé yan. A ye ɲɛma ka n labɔ koyi. A se ka ca. Sabali. Aa, fulakɛ, e ka nin ko in. A ye n sama. Aa, cɛ na ne sɛgɛn. Cɛ, fulakɛ, o ma e pinɛ cilen de don wa? E fulakɛ tɛ se ka bɔ. Est ce que ne pinɛ a ma E ka sen bɛ tiɲɛ? to kɔnɔ, a tɛ se ka bɔ. Fo ka kiriki don fulakɛ kɔrɔ. Ii, ka kiriki to e hakili la ne a auto route de don wa? E fulakɛ, n ko kiriki a bɛ don mobili de kɔrɔ. Ah, ni kiriki tɛ, fulakɛ tɛ se ka bɔ dɛ. I jaw. Aa, An fulakɛ. bɛna ɲa ma k'i sama, a bɛ n'i jɔ ɲɔmɔgɔ diya la ka Ni e bɛna muso filɛ la. kiriki tɛ, fulakɛ A tɛ se ye ka ɲɛma bɔ. ka labɔ Ala kama koyi. Pinɛ cicogo juguyara, kiriki de bɛ don a kɔrɔ. E Ala, a kana kɛ auto route ye, kiriki a bɛ don mobili de Fulakɛ, kɔrɔ. ni kiriki tɛ, i bɛ sɛ. Fulakɛ tɛ se ka bɔ dɛ. E ɲɛma sa, Ala ye ɲɛma Ala kama koyi. Ala kira kama Ni kiriki tɛ, fulakɛ tɛ se ka bɔ. Salamu. Wale Ni kiriki tɛ, fulakɛ tɛ se E ka tɔnɔ bɔ. patron in na to a ɲɛ na koyi. Mun de kɛra? Fulakɛ nan'i yɛrɛ bala nɔ, a sen dɛsɛ. Ale yɛrɛ ma tigɛ o kan. Ne ɲɛna ma. Mobili ka balan buna adamaden ka balan. Ne a I balana mun de la? Ne ko n bɛ taa misi a dumuni dɔrɔn ne a balana ji nɔgɔ la. Ee, Tiɲɛ tɛ fulakɛ. dɛ, tiɲɛ tɛ dɛ. O bɛ se ka kɛ I cogo tɛ di? jɔn ka tiɲɛ f'i ye. Ɔn. An sigilen bɛ gɛrɛn na nɔ. Ma fɔ npogotiginin dɔw de bɛ ka tɛmɛ bɔ appel la dɛ. A y'i to filɛli de fɛ k'a ka misi to ka na tu. A bɛ yɔrɔ k'an bɛ yen de wa? Wallahi galo. Awɔ. Galo, wallahi Aa, galo. fulakɛ filɛ nin ye sa. Filɛ ne ye numu de ye. Pour que ne k'i labɔ kɔni, fo n'a fɔ k'i bɛna numu ye. O la ne b'i labɔ. Wallahi billahi baasi a t'a la ne numuden 100% ne fa numu ne Numuden fa 100%. Ah. O waati. Ee, fulakɛ. A tɛ, a fara kan. Ne fa tɔnɔ patron. A ye sama koyi. Fulakɛ. Non. Tiɲɛ yɛrɛ ne y'a jo ta. Eh, a ye taa dɛmɛ ko ni kelen Ee, a na, a na dɛ. Ah, ne b'a kusa kɔfɛ. Appuyez, appuyez. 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 Appuyez.